mali kɔnɔ mali kɔ kan bi ye araba ye marisi kalo tile 4 san 2026 o bisimila mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. kunnafoni daminɛ la juye kalo tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na Etats-Unis tun ye ɲangini wale ta k'a ɲɛsin an ka finitigila ka jalabatigi saba olu ma ni o bɛ tali kɛ an ka minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen lafasali ani kɛlɛkɛla kɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma ni o ye General Sajo Kamara ye filanan ni o bɛ tali kɛ General Aliyu Boyi Jara la ni o ye armée de l'air chef d'état-major ye fɛn min ye sabanan ye o ye lieutenant colonel Adama Bagayogo ye ni ɲangini wale taara ka ni maa kofɔlen saba ninnu sɛgɛrɛ ko sabula ko irisi finitigilaka minnu bɛ ni u b'a fɔ ma ko Wagner ko u ye olu ka nali baaraw nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye Etats-Unis tun ye ɲangini wale ta ka ni maa saba ninnu sɛgɛrɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ u bolofɛnminɛ min bɛ Etats-Unis jamana ale kɔnɔna na wariko nasira fɛ min senfɛ u ye u ka kɔntiw olu kɔni jɔ ni u kun tɛ se k'u tɛgɛ da u ka wariw olu kɔni kan cogo si la ani nafasɔrɔ sira minnu tun bɛ Etats-Unis ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma fo ka taa se u yɛrɛ ma ni u kun tɛ se ka don Etats-Unis jamana ale kɔnɔna na février kalo tile 26 san 2026 Etats-Unis jamana ye lase dɔ kɛ min na a b'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni taara ka bɔ ni maa kofɔlen saba ninnu olu kan hukumu de kɔnɔna na an ka jamana premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye Etats-Unis ka lasigiden min bɛ an fɛ yan ale bisimila marisi kalo tile 2 san 2026 ni wale ninnu b'a jira k'a fɔ ko Etats-Unis jamana ale ni an ka jamana bolo di ɲɔgɔnmayaw b'a la ka sinsin Musa Mara ni ale ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye hali ni o y'a sɔrɔ ni wagati ninnu na ale datugulen n'o kaso la kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Musa Mara ye k'ale ye dɛmɛ kɛ ni balomafɛn ye k'a ɲɛsin maa minnu ni a ka kan Gawo ale marabolo kɔnɔna na Kidal ale ni Mopti ta kɔfɛ fɛn min kɔni ye ni baara ninnu ye Musa Mara ale kɔni tun bɛ ni baara ninnu waleya ka tɛmɛ wa hali a donnen kaso la a kɔni hakili tora ni maa kofɔlen ninnu na ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma dɔgɔkun tɛmɛnen Torokɔrɔbugu komisariya polisiw ye sɛgɛsɛgɛliba dɔw boloda min senfɛ u kɛra sababu ye ka kulu dɔw olu minɛ ni olu ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'u yɛrɛ kɛ finitigilaka ye ka bingani wale ta k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu ma min na u ka bingani wale cɛjugu dɔ senfɛ u kɛra sababu ye ka maa kelen ale bɔnɛ a nin na ni o kɛra sababu ye polisiw olu kɔni ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw olu sabati yaasa u bɛ se ka ni maa kofɔlen ninnu minɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka wulikajɔw kɔfɛ ko maa saba olu kɔni sera ka lasɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu bɛ kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan an bɛ to bingani wale tigilamaw olu ka kunnafoniyaw la février kalo tile 23 san 2026 kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko polisiw ka ɲinini kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ bingani wale tigilama 6 olu kan ni olu ka baara yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka maaw ka moto olu suɲɛ quartier du fleuve ale kɔnɔna na kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni bingani wale tigilama ninnu kɔni tun bɛ nin baara in kɛ k'a ɲɛsin pharmacie daw bitigi daw ale ni bureau dɔw olu dɔw ma an bɛ wagati min na i ko sisan moto 5 o kɔni sera ka lasɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu na nka hali bi ɲininiw olu kɔni bɛ sen na an bɛ taa sira kɔrɔ negetan na an ka finitigilaka minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn olu kɛlɛli ma Bamako rive droite ale la ni a bɛ fɔ olu ma ko OCS olu ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ shisha caman olu kan ni a bɛ wagati damadɔ bɔ an ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni kun ye shisha ale mini kɔn an ka jamana kɔnɔna na ko ni maa minnu minɛna ale mini na ko u ni ɲangini min ka kan o bɛna da o tigilama olu kan o de hukumu kɔnɔna na OCS mɔgɔw ka ɲinini taara bɔ shisha arom carton 250 olu kan ale ni paquet 700 olu faralen carton ninnu kan fo ka taa se shisha ale yɛrɛ minɛ 93 olu ma ale ni charbon paquet 150 olu ma a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ni u kun kelen don ko a tilan so 2 olu de ɲɔgɔn cɛ min senfɛ OCS mɔgɔw kɔni ye cɛ dɔ ale minɛ ni ale de kun kelen don k'i kɔlɔsi ni maa kofɔlen ninnu ka minɛ olu la an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw olu kɔni bɛ sen na yaasa ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na Elhaj Dosolo Tarawele sugu ni bɛɛ b'a dɔn sugu ni kura la ale jenini kɔfɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ an ye ja dɔw olu kɔni carilen bɔlɔlɔsiraw olu kan an ka influenceuse ba dɔ ale fɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Awa Dunbiya ja minnu na a b'a laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u bolo
jamununa abala ni jamana kono don fɛ u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa maa minnu ka yɔrɔ jenina ni tasuma kasa ye ale senfɛ olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a ka ni ja ninnu carilen kɔfɛ o kɛra sababu ye ka $128 ani dɔɔni olu de fara ɲɔgɔn kan min senfɛ Baruni Gambi ale ye $100 o de di walasa ni maa kofɔli ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko kan an ka jɛ ka Awa Dunbiya ale ka ja dɔw filɛ ɲɔgɔn fɛ. Maintenant $128 kɔfɛ wari min bɛ n'a kelen pewu y'a di a tɔgɔ Baruni Gambi Umar Gambi a kelen 100 millions de di $100,000. Ameta ko kan kibaru la ni wagati na fɛn kɔni Amerique ale ni Iran olu kɔni bɛ kɛlɛ ganena kosɛbɛ min sen fɛ an wulila ka don an ka jamana kɔnɔna ka ɲininkali tɛngu maa dɔw la yaasa k'u hakilinata dɔn nin kɛlɛ ale ko kan an ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ ko olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon, an bɛ se ka hakilina min fɔ a la dɔrɔn an kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka jisuma bɔ a fura la sabu ni ye kɛlɛ min ye ni mɔgɔw bɛ sigi k'a lajɛ an kɔni t'a dayɔrɔ dɔn sabu ni diɲɛ kɛlɛ de ye nin tɛ kɛlɛ wɛrɛ ni diɲɛ kɛlɛ de ye an kɔni bɛ min f'u ye dɔrɔn diɲɛ maaw ka sabali u ka kuma ni ɲɔgɔn ye o b'a la ka mugu ko minnu fɔ n'olu cira a ma b'o ta fan dɔn ni kɔni ye fɛn kiri kɔni i se banna na o u b'a fɔ ko carburant bateau garé don k'u t'a la ka na ko carburant de b'u kɔnɔ yan n'u ma carburant sɔrɔ kɔlɔlɔ tɛna s'a ma hɛrɛ tɛ kɛlɛ la koyi hɛrɛ foyi tɛ kɛlɛ la mɔgɔ bɛ balo dumuni na cogo min na kɛlɛ fana bɛ balo mɔgɔw la ten de. Bon ne hakilinata ye min ye Iran ni Amérique ka kɛlɛ la bon kɛlɛ in bɛɛ daminɛna mɛnna depuis dans les années 99 kɛlɛ ninnu daminɛna parce que Amérique ambassade tɛ Iran a bɛ san 40 dɔɔni bɔ bi donc kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna et puis américains kɛlen don ka embargo bila o kan Trump ye laɲini min ta ka kɛlɛ min ta ka u ɲɛsin u ma parce que Trump k'u ma k'u bɛ baara minnu na u k'a dabila bon après Trump tilala ka Iraniens piéger a ko ko Iraniens ka bɔ u ka taa dugu kɔnɔ u k'u ka nisɔngoya jira fanga min bɛ k'u mara parce que fanga in bɛ ka jadisiw de soutenir effectivement mɔgɔw bɔra k'u ka nisɔngoya jira fanga la fanga ye mɔgɔw faga ka mɔgɔw faga hali silamɛya yɛrɛ la hali ni mɔgɔw bɔra ni a ko man di ye cogo cogo i man ka faga donc o kɛra olu ka défaut fɔlɔ ye bon américains fana wulila parce que bɛɛ b'a dɔn bi Amérique bɛ yɔrɔ min na c'est la o puissance de don o fana wulila ka kɛlɛ bagaw ma k'u ka u faga bon ni ye ne yɛrɛ kɔni ɲininka ne b'a fɔ Iraniens jo t'a la parce que yɔrɔ caman na Iraniens binna piège kɔnɔna na parce que mɔgɔ minnu bɔra Iraniens minnu bɔra k'u ka nisɔngoya jira u tun man k'u faga u bɛ se ka répression dɔw kɛ mais u ye mɔgɔw faga ka mɔgɔw faga fɛ Amérique nana sen don kɛlɛ la parce que Amérique b'u nɔfɛ a mɛnna o de kɛra nin kɛlɛ ye mais ne kɔni bɛ se k'a fɔ Amérique jo bɛ a la parce que o ye ne hakilina ye ka sababu kɛ o ye parce que Iraniens minnu bɔra ni ayatollah y'u faga vraiment o ma bɛn anw ma donc an bɛ Amérique soutenir nin kɛlɛ la an b'a soutenir et puis ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ la i sigiɲɔgɔn i man ka taga bagaw ma quoi silamɛya yɛrɛ la o tɛ se ka kɛ o hali ni o tigi kɛlen don k'i ka dunan ladon o man ka taa bagaw ma o i ni min b'a la i bɛ taa o de nɔfɛ i bɛ taa bagaw de ma o bɛ Amérique territoire yɔrɔ dɔ o bɛ se ka taa ka t'olu bombarder sani u k'u sigiɲɔgɔnw bombarder. Mali tolancila min bɛ ni u b'a wele ko Musa Jɛnɛpo ni ale tun bɛ tolanci Iran jamana ale kɔnɔna na ka sanga ni fɛn min ye États-Unis ale ni Iran ka kɛlɛ ye ni a bɛ sen na ale kɔni sera an ka faba kɔnɔna na yan a fakɛ ni u b'a wele ko Bayon Jɛnɛpo ale kɔni ye ni kunnafoniya ninnu kɔni tiɲɛtigiya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Musa Jɛnɛpo ye ko ale kɔni sera an ka jamana ale kɔnɔna na yan. Mali kunnafoni lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati in na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la aw k'an bɛɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.